misira et puis qu'on a donné platomi ani konoton ya yi kuna koni chaya kama ne be yemora ni fe la kala sira dimo tabarkala min Suleiman Aidara Shifuke ne be intega do ne boni sebe min be no nanga ma ko min Jawi Jalo oho le légendaire ko kangata min Mauludu Keneka am yoro mi wele ko bensi marsi turanci kene ni ya takalaje samusa min amsardina nyema anga fo ko nyemine bu nyedo mamina ni oye Shifuke Isman Sherifu Madani Aidara ayi kangangu shi min jama songola ka yoro bela jerelin fa min bensi marsi konna o fala do mun be kene ma wore ko saka be konna sabla mun be kene mo ka tani konna tay ni laben ni o bala dire ke nafa korolin ko o ko damna ulai kumbai ka fo min ko ni jimana ni mo yi kiya jira ka fo ko laben do bisina janku anga tronchi kanu min ni uluka laben kura ko baro bisina ko na ka sawbi ko fe min ni anga nyina mawdu ko min ni teron soli ko be ke barai ga ma kan ni tanga segu ni nyo fo mi o kala akula min jimana ni maya so ni oye président de transition Assimi Goïta ale na promo lui nyoni kalman ke ni siri min be no be dem sanaka ko kuna fa ko de kuna uya aye maria juna kwa ka friend de bari bla jile ke wala sa fe min ni terenya ka seka di mo ma o baro kun kala o ka chula ni atakala je min ni Shifuke ina ko kolenko dem sanaka ko uru kumbe min ni makro wi uru kumbe mo ma ba chama kumbe kenenka janku mumi tarike anga gouvernement mawla min ni ministre gouvernement rubla jeli usimo ko ta kenenka nu yi boala min fana yi jamana premier ministre korodoy ni ko ye Musa Marai ale fana ko kenenka min ni Shifuke ay kumata ay ko masin ki kata jamana ni mawma ako Assimi Goïta ni ga gouvernement me do mina ina fo bi e boya min kene yi danteni boyana ni atakalaje santola min ni lakana yi wala lakana ka sega sabati bela jere lenyi mamu mu lakana baro ke no ye wul masil tabaw ni fintugu kolo awu yero du ku usara do ku war bon jufa kono ka war usara uka ni tanga sigun usaka o ni atakalaje ma bakele che bakele ani marfa ani negede ko Assimi Goïta ayu duma wasakana ka sega sawti bela jere lenyi tumina ayu fulun tanuke anyesi minni o wulika joma aya jira fana ka fami do mi ina fo bi minni de bona fo mo awro yayi ka fo fami 20 mars to ci kene ko ni wala ana o mo mi kessa amita fan me fe o mo ko ni machimo ko meno ko mi ka uire nyinga ya mo ministre mi bi na le to yi ka fo minni professeur ikasai ale kuma famia sabula ale kumata akena kumata aya jira ka fo ko Shifuke ka kuma mena ko ni ala sonama ko fami kene krele ko bina jo ko kene to na da beri kliyan la wa na da mani ko la wa na da Shifuke la wa ko na ke jumaka wika joye ni fe mi bengela mi kan ko anakoi mi ni Musa Mara ana jona premier ministre ko ale ga kumata ale ayoro ale ni familial ka akula ale ya jira ka fo mi ni ministry professeur Ikasa e ma famia mi ni Ismail Sherifu Madani Aidara e fa ka fo di woro mu yoro bulo bi jamana ka se ka demeke wala sa ko ka se ka labe nurte tuanchikano ruto wala ka yoro kurajo ko e kana kurai ko to da ale rela ko ma ko to da mari kola ko ma ko to da beni kelala ko kuma da yinte ko yi ambe domina ina fo bi Shifuke ko mali mo be femina bi o di kilinyai Assimi Goïta to te fo nyema ka kana malame kana malaje kuma koroli mu ba fo ambe sai no fe o ta wo maya bana abeta ko u bela gele kabi kungo famakoro mu kumbe urudo kungo kokoro do mbawi famakoro jogol be mu nga fanga ere bana ka kamuru na ka soma to kalwala ambe sey no fe o fora ka teme kam to na fo bi ko aka barani manke akata ko ni barani manke ni mo wore ministre ko mo sa jaragi bale ministre wallahi ni ngwe sebe min bi nanya samaka bo min ni légendaire ko ndana zike ba de Idrissa Toula anga foli baye ambe légendaire barakela ma bela jele fo kamo abiture ko ni ya me anka sukoya blaka tunga denw kono ko soro le te sutigi la Allah ko ni en tegedo me boni sebeye na be fo mi ma ko
Caïman de Inde. Caïman de Inde. Awo. Oluko. Ukanda seli konna la. Ko CEDEAO nyama. No oye Ghana ere famaye. Ale tamake. Tama mi kumbanga jamana kan. Kile tama kundo. Akunda na ni kumakanyi. Kumakami ni benkera kan. Ko walasa anka fanga bese ka banka beni février kalo. Kile muka ani wolonwula san ba fila ani fly mugan fly. Ayiwa kama yɛrɛ ɲininkali na ko nin taama in ko a kun ye Faransi ka kuma de don wa ko walima kuma jumɛn de don k'i yɛrɛ bɛ n'a ye ko fanga min n'a tɔ ye kalo 4 ye ko aw bɛ wuli o waati de la ka aw bɛ na kuma olu fɛ ko kɛlɛ selen sukuru kunna ko yalima u bɛ Modibo Yasa dɔnni kun bɔ wa. Ayiwa i bɛna faamuya ko taama in na ani anw ka président yɛrɛ n'o ye Assimi ye ko u ye ɲɔgɔn ye o kuma caman ma fɔ kuma in na koyi ale kun nana dɔrɔn ko waati min fɔra ko n'o o ye kalo 18 ye ko walasa waati bɛ se ka bato cogoya min na ayiwa an kɔni ka ɲɛma n'o ye Assimi ye a fɛnɛ kuma la mais kuma ma caya a ko anw ka jamana bɛ cogoya min na n'i nana ye basigibaliya o bɛ anw fɛ yen i nana jateminɛ anw ka maaw bɛ kɛlɛ bɛ anw kan anw ka dugudenninw kana se dugubaw ma ninnu bɛɛ bɛ ka minɛ anw ka minɛ ko kan ka kɛ jumɛn ye o ye malidenw ka basigi ayiwa n'aw nana k'an ka kalafili la don o kɔnɔna la ayiwa an kɔni y'a mɛn a ma jaabi d'a ma jaabi min bɛ se k'ale hakili sigi o kama ko maa wɛrɛw bɛ na an bɛ kalo min na n'o ye octobre ye o yanni o kalo sa cɛ ko maa wɛrɛw bɛ wuli jɛkulu wɛrɛw bɛ na ka na walasa u bɛ se ka hakili sigi sɔrɔ anw bɛna jaabi min d'u ma an ka camancɛ fanga a banni a n'a banbaliya i bɛna ye ko nin ko in fɛnɛ bɛɛ kun bɛ kɛ mun ye tuguni anw ka camancɛla fanga mɔgɔw u ko ko olu kan anw kan ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ min ni maliden bɛɛ bi hakilina fɔ a kɔnɔ ni maliden bɛɛ bi hamina fɔ a kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye anw bɛ se ka an ka jamana sigibolo an b'u dilan ka ɲɛ tuguni ko n'i nana jateminɛ Faransi faama ye mun fɔ o de ye ninnu girinkun ye wa ko bari Faransi faama ko gɛlɛya mun taara i na komi u ye anw ka ɲɛmaa minnu b'an kunna k'u kun kan ka sariya bere de ta sariya bere min kolo ka gɛlɛn walasa anw ka faama ninnu bɛ se ka fanga bila cogoya min na ko o tabaliya ko o de ma bɛn Faransi faama yɛrɛ fɛnɛ ma koyi o de kɛlen tuguni ko komi o dimi b'o la olu fɛnɛ bɛ yɛlɛ u ka so kan n'o o y'u ka kɛlɛkɛso ye so girinbaw mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka anw ka jamana faama minnu b'an kunna bi k'u sama ka na ka anw ka élection kɛ a kuma la waati min fɔra u y'a yira k'a fɔ tuguni ko olu kɔni ma jɛ n'a ye ko anw ka jamana bɛ ka bɛnɲɔgɔnya dɔ labɛn ko anw ni jɛkulu cɛ jɛkulu min n'a bɛ fɔ o ma ko Wagner o jɛkulu in dun ko Faransi ma jɛ n'a ye Faransi jɛɲɔgɔnw ma jɛ n'a ye wa Mali teri minnu bɛ kɔ kan fɛnɛ ko n'o o ye tubabu jamanaw ye k'olu fɛnɛ tɛ nin hakilina in ye koyi nin fɛnɛ bɛɛ kɔfɛ i bɛna ye k'anw ka camancɛla fanga mɔgɔw k'u ye mun fɔ ko wagati min dir'u ma k'u jija ka anw ka kalafili ko ka kalafili labɛn ko ka bɛn n'o dati fɔlen ye k'olu hakilina don ko mɛ an bɛ wagati min na anw kan ka ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma mun ni kalafili tɛ kelen ye ni kun ye Jean Jɛnɛba ale ka fasiri ye min bɔra Caïman de Inde kɔnɔ tabarikala min ye Sulemani Ayidara Sefukɛ ne bɛ n tɛgɛ don ko ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko indicateur de renouveau ko an ka taa min ye primature la n'o ye jamanakuntigi ale ka fanga bɔlen kɔfɛ fangaso min bɛ tugu o la o de ye gouvernement ye gouvernement ɲɛmaa de ye premier ministre ye Dr Sobel Kokara Mayiga n'i y'a mɛn don o don k'a fɔ conseil de cabinet o b'a jira k'a fɔ min ye ɲɔɲɛba ye min bɛ ɲɛ minɛ premier ministre yɛrɛ fɛ ko o baara de kɛla an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi o ɲɔgɔnye in kɛla min ye premier ministre yɛrɛ jabara la ka kɛ ni an ka jamana ka wulikajɔw ye can ko fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen i yɛrɛ dabɔra ka don a la sisan karatako kuma tun bɛ senna min ye san 2022 o février kalo waatiw la fɛn min kɔni bɛ maa caman n'i bɛ ka i yɛrɛ ɲininka o la bi o de ye k'a fɔ min ye assise nationale pour la refondation o baara minnu bɛ yen nɔ n'olu dalen bɛ bi ka ban k'a fɔ ko olu kɔni na bɔ o dɔw kɔrɔ sabula kun dalen bɛ kalo min na o de tun ye novembre kalo ye k'a na cɛ ka bɔ o la ka taa bila min ye décembre kalo ban waatiw la maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi min ye
baara min kan ka kɛ fɔlɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ko o baara de bɛ kɛ sababu ye min ye transition a ko tɔ min caman tɛ fanga ka se ka latigɛ ni o baara ma se ka kɛ ka bɛn novembre kalo ma maa bɛ i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ ni kalataw na se ka kɛ ka bɛn février kalo ma san 2022 o de siratigɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka jamana premier ministre ye a y'a jira maaw la k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba min bɛna kɛ an ko a ma ko assise nationale de la refondation ko baaraw bolodalen bɛ ka kuncɛ baaraw ka kɛ ni décembre kalo tile 26 27 san 2021 n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye wulikajɔw ye o kɔni kɛlen bɛ kuma ɲɔgɔnyew bɛ sen na maa caman ko fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u kɔni kun ye nin ko u kun ye a girin kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ labɛn mun kan ka kɛ walasa ko in ka se ka kɛ ka bɛn novembre kalo yɛrɛ ma i b'a ye k'a fɔ labɛn caman kun bɛ yen o kɛla majɛ ye o de kama k'an bɛ mina fɔ bi jamana faamaw y'a ɲini k'a fɔ k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka mɔgɔw kɔni bɛ fɛn min ni fɛn minnu ɲini o de k'a fɔ ni ko minnu bɛ kɛ ka fɔ joona n'a fɔra joona n'a ɲɛ donna joona min ye wulikajɔ ye o bɛ kɛ janko fɛn min jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn faamuya a ko la a bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni kelen ye kunnafoni ko la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasikɛba ye a ye ɲininkali kɛ n'o o ye Seydou Jara ye Seydou Jara ye maa minnu ɲininka o dɔ filɛ min ye parti min bɛ yen n'an k'a ma ko parena a ye u ɲɛmaa dɔ ɲininka olu y'a jira k'a fɔ k'a bɛ don min na i n'a fɔ bi ko kabini don min na ni Choguel Kokara Mayiga n'a sigila premier ministre golo kan olu de tun y'a jira diɲɛmaa la k'a fɔ fɛn minnu fɔlen filɛ nin a fɛ ka bɛn nin waati kofɔlenw ma k'a tɛna se ka kɛ cogo si la ko a dalu t'a bolo a sababu t'a bolo min ye saradijɛ ye olu y'a jira k'a fɔ k'a bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn min ye kalataw ye an b'a kɛ bi an b'a kɛ sini min ye ɲɔgɔn lajɛw ye k'a bɔ a ma k'a lasegin kɔfɛ ko de bɛ kɛ sababu ka na gɛlɛyaba don jamana yɛrɛ taa ni ka segin la n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɔlen ko yen nɔ u ye ɲininkali wɛrɛ kɛ min ye parti wɛrɛ la ni o ye Adima parti ye olu fana y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn minnu bɛ yen n'u kan ka kɛ joona ko o de ka ca ko o la an kan ka min kɛ sisan o de ye ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ dabaliw sigi fɛn min ye Adima ye o k'olu kɔnɔna ye lajɛ in na fɛn minnu bɛ yen nɔ olu bɛ a kɛnɛ kan sabula n'i y'a ta k'a lajɛ hakililajigin la fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ tɛmɛnenw na i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛra minnu kɔni na u ma ye o kɛnɛw kan o ko ne nin ko tora nin cogo la dɔ bɛ dɔ la olu kɔni yera dɔw la ma ye dɔw la ko n'a ma kɛ fɛn sababa ye k'a laban na ko fɛn min ye DNR ye k'olu tɛna ye a kɛnɛ kan dɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ se k'a fɔ gɛlɛyamisɛnninw de bɛ yen nɔ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ ni tan ka segin minnu bɛ sen na u ka fɛɛrɛ dabali kɛ walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya a koɲɛ siratigɛw la n'o tɛ min ye bisikɔsa a bɛ ɲini jamana kɔnɔ dɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye RPM ye n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ale ka min ye parti politique ye gɛlɛya bɛ o yɔrɔw fana na sabula min ye docteur Bokari Tireta o fana bɛ ka jansere kɛ olu ni parti jɛkulu caman de bɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan jɛkulu 70 bɔ ɲɔgɔn ko olu ye a jira k'a fɔ fɛn minnu bɛ sen na ni an ma taa kalataw la dɔrɔn foyi ma ɲi wa n'an ma taa kalataw la da tɛ foyi la nin ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ indicateur de nouveau kɔnɔ min ye fasirikɛbaa ye o de ye Seydou Jara ye an bɛ Seydou Jara fo an bɛ indicateur de nouveau an bɛ a fasirikɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ayiwa nin toga in na anw hakili la ko élection min na anw bɔ mɛ tɔɔrɔ min fana b'anw kan yalima n'anw bɛ se k'an to la k'an bɛ taa élection na ayiwa baasi tɛ an bɛ tɛmɛ karamɔgɔ Abi Ture ko Joni Jalaki o tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furanko ɲuman kɔ ne bɛ n tɛgɛ kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye min tɔgɔ de ye ko lɛgɛsɛ awɔ ayiwa cɛba kumara min ye Sumeli Bube Mayiga ale kumara koyi a kumakan ye jumɛn k'an bɛ wagati min na ko a kɔ dɛnnen don anw ka kasobonba n'o ye Bamakɔ Bamakɔ kura du min bɛ yen mun ka bon ni du bɛɛ lajɛlen wa duden ka ca ni Bamakɔ kura du bɛɛ lajɛlen ye ko ale bɛ yen nɔ koyi ye man ɲi Ala k'an ta kɛ dalafoli dɔ ye ko ale bɛ yen a bɛ yen nɔ mɛ a bɛ cogoya min na bi k'i bɛna jateminɛ k'a fɔ ko a dɛsɛra dɛsɛ dɔ ye jumɛn ye ko fasirikɛ b'a ka kuma la k'a bɛ i na komi a ye kilo 7 ɲɔgɔn na si k'a ye nin pɛridi ye a don fɔlɔ ka sɔrɔ ale bi cɛ a donni ni bi cɛ a bɛ tile 40 ani tile 54 ninnu ko i b'a ye k'a fɔ o tɛmɛlen kɔfɛ ko anw ka cɛba in ko a ye fanga min bila a ye poids min pɛridi giriya min tun b'a la kulo 7 de bɔr'o la walayi i bɛna ye o fana kɔfɛ ko a yɛrɛ fari in jolenba tɛ koyi awɔ fari in jolenba tɛ i b'a ye u b'a fɔ ko
maladie cardiaque o tɛ dusukundimi sa dusukunda banaw ko a bɛ i na komi o kelen bɛ k'a yɛrɛ sɛgɛn kojugu ko bari yanni nin don in cɛ a bɛ i na komi a yɛrɛ kun ye donna tubabu mansinw kɔrɔ walasa u bɛ se ka bana in furakɛ cogoya min na k'an bɛ waati min na an teri jamanaw ani an teri baarakɛɲɔgɔn n'o dɔ ye minisima ye ka ko olu jɔrɔlen bɛ dɛ u ye welekan bɔ o cogoya min na anw bɛ se ka bilali kɛ buwe ye walasa a bɛ se ka t'i yɛrɛ furakɛ anw ka jamana kɔ kan k'anw ka jamana kɔ kan ayiwa ne kɔni bolo ko ni tɔn u b'a fɔ cogoya di ko ni tɔn jeni ma ban tɔn man ka taa tɔn san ka fula dɛ ayiwa n'anw ka ni binjiri ma ban n b'a fɔ ten tɔn man ka taa tɔn san ka fula ayiwa ni anw kun kelen bɛ ka dilanni kɛ anw fɛ yen ka bila dɔgɔtɔrɔso la a kun bɛ se kɔfɛ taga ma ayiwa basi tɛ ni ne fasiri mun bɔra Jeune Afrique kɔnɔ anw lɛgɛsɛ kɔnɔna la ni k'olu Jeune Afrique mɔgɔw ka fasiri ko lɛgɛsɛ fana y'a sama bɔ Jeune Afrique kɔnɔ Jeune Afrique kɔnɔ tabaraka min ye Sulemani Ayidara n tɛgɛ bila ni sɔn o tɛ maa ɲuman ye wallahi min tɛgɛ ka don balan kɔnɔ ko sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma min ye wari kɔrɔba i nana i ka sɛbɛn furaw bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na i ti ko dɔn ma nabi la isa ka fura ala k'ale sababu kɛ min ye fana kuma ko ye ko an ka taa min ye an ka jamana kɔnɔna na diinɛ bunako kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn min ye ɲaamin ye e ko a tigini ka kɛ sabula kunnafoniw kun fɔlɔ minnu sɔrɔla o y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kɛlen bɛ ka yamaruya di min ye au conseil islamique ma k'a fɔ u ka wulikajɔ kɛ walasa min ye bamanciw ye minnu kɛlen bɛ ka marifa ta jamana yɛrɛ kama jamanaden dɔw don k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabaliw la walasa fɛn min ye basigi ye u bɛ se ka na jamana kɔnɔna na cogo min na ni mugu ci don an ye san caman kɛ ka mugu ci ni kɛlɛ don an ye san caman kɛ ka kɛlɛ kɛ ko siga fɔ ko o waati sera n'i y'a ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ fɛn min ye dɔgɔkun in kɔnɔna na nin kuma in kɔni tun bɛ daw bɛɛ lajɛlenlen na n'i ye arajosow dayɛlɛ n'i taara barodaw la télévision sow o n'a ɲɔgɔnna caman n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kunnafoniw ye i b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ Mali jamana k'o kɛla kabini san caman walasa fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya ye u ka se ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nka gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn na o de ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamanaden minnu bɛ ka u yɛrɛ tigɛ ka bɔ jamana na i b'a ye k'a fɔ a caman na minnu bɛ u yɛrɛ ye n'u bɛ diinɛko kuma de fɔ k'a caman na u bɛ diinɛko kuma in fɔ o de bɛ u nɛn kan nka fɛn min ye diinɛ yɛrɛ baara ye silamɛya yɛrɛ ye fɛn min fɔ k'a n'u ka jan fo ka taa fɔ a to ten o de kama n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye an ka jamanaden dɔw ye olu sɛbɛkɔrɔ kuma gannen bɛ a ko siratigɛw la sabula olu y'a jira k'a fɔ u bɛ maa minnu ni maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ o conseil kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen de ye maaw ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ mɔna silamɛya la minnu bɛ nin taabolo in na minnu bɛ nin taabolo in na i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ fana cɛ ma i tɛ maa kelen ye k'a fɔ ko minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko jadikɛlaw b'u bolo nka ninnu maa ninnu ka nin kɛ u bɛ ka kɛ ka gun fɛn jumɛn na ko hakililajigila n'i y'a ta k'a lajɛ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye tɛ ka bɔ u nɔfɛ kuma in yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ kuma bilisibasalenba ye sifukɛ sabula n'i y'a lajɛ an ka jamana ye kunnafoni ko a jɛlen tɛ kuma dɔw la kuma dɔw bi fɔ i b'a fɔ k'i y'a mɛn da sɛbɛn la nka o kuma kelen bɛ tila ka na yaala yaala jamana bɛ tila ka na démenti ne yɛrɛ tun bɛna fɔ yalima n m'a faamuya ne yɛrɛ tun bɛna fɔ n ko yalima kuma kura min bɛ ka fɔ n k'e y'o mɛn wa n y'o mɛn parce que b'a ye mun fɔ an tɛ dan o ma parce que b'a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye minnu ko i b'a ye k'a fɔ ka Imam Mahamudu Diko k'ale to min ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛla la k'a fɔ taa ni ka segin ka se ka kɛ walasa bɛnɲɔgɔn ka se ka kɛ ani min ye wulikajɔ kɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ an ko minnu ma k'a fɔ ko coordination des mouvements d'Azawada a damasonya k'a ɲɛ sema ye k'o fana wulikajɔ ni taa ni ka segin k'o baaraw ko o dayɛlɛla an bɛ don min na fɔ bi fɛn min ye kɛlɛ kɔni ye marifa kɛlɛ an bɛ se k'a fɔ o ti a fura jɔnjɔn ye nka min ye sigafɔ ye n'o bɛ kɛ dan min ye u bɛ k'u yɛrɛ ye silamɛya diinɛ min kɔnɔ u bɛ ka waleya minnu kɛ silamɛya diinɛ de ye nin fɔ wa ayi silamɛya diinɛ ma nin fɔ o de kama n'an kan ka fɛn o fɛn kɛ bi o de ye ka se ka wulikajɔ kɛ janko maa minnu ni maa minnu bila nin ko taa ni ka segin la jamana marabaaw olu fanfɛlaw fɛ gouvernement yɛrɛ de bɛna a kɛ wa ministre dɔ de bɛna bila baara la wa o conseil dama de bɛna baara in kɛ wa u bɛna jɔn de bila k'a ɲɛ minɛ u fɛ sabula hali mɔgɔ minnu bɛna ci olu ka taa ni ka segin olu ka kanako ni fɛnw o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ye jɔrɔ b'a la an bɛ don min na fɔ bi maa caman kɔni y'i yɛrɛ ɲininka ni maa bɛ bila a ɲɛ ma a kɛ maa ye maa min bɛ yen nɔ ka tila an ko ma ko Joker ale ye jumɛn
allez ni y'a da fɛn o fɛn kɛ a bɛ se k'o fa a bɛ se k'a bɛɛ fa o tɔ b'anw fɛ yan Joker an ka jamana in kɔnɔ a tɔ bɛ yen a bɛ yen Joker tɛ bɔ jamana kɔnɔ fɛn fila bɛ yen ni jamana bɛ sen ɲuman kan olu tɛ se ka dɛsɛ mɔgɔw la a fɛn fɔlɔ o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye a fɛn filanan o ye an ka danbew n'an ka kokɔrɔw ka tɛmɛ maa minnu na ladaratigiw ni dugutigiw bɛ se ka y'o la a dɔw la yɛrɛ an b'a fɔ an ka ɲamakalaw ni diinɛ mɔgɔw dɛsɛ i la ɲamakalaw olu tɛ dɛsɛ i la nka ni o bɛɛ dɛsɛla i la yɔrɔ min na ko wɛrɛ bɛ yen parce que b'a ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn ni fɛn minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ ko a ka ca n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Algérie bɛnkan sɛbɛn ye ko kuma tun bɛ sen na waati min na tan ka segin tun bɛ sen na walasa ɲɔgɔn ka se ka kɛ an ni sema mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko ko fɛn caman de bɛ yen nɔ tuma dɔw la i b'a sɔrɔ minnu bɛ bɛnkan sɛbɛnw tɛgɛ bila i b'a ye k'a fɔ ko wɛrɛw tila ka segin ka na bɔ a ko kɔnɔna na an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka lajɛ jima joli na walasa an kana taa an yɛrɛ don ko la an tɛ se ka an yɛrɛ bɔ ko min na nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ ni an y'a sama ka bɔ min ye sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ min ye fasikɛbaa de o de ye Elhaji Mamadu Gaba ye Elhaji Mamadu Gaba an ka foli b'a ye an bɛ Bamakɔ ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ayiwa karamɔgɔ Abudu i bɛ na ye k'an ka taa karamɔgɔ Bɔrɔba ka dalen don ko a laban ko o ye boli ye koyi Bɔrɔba de fɛ yan a to an ka taa laban i b'i da yɛrɛ karamɔgɔ Bɔrɔba ayiwa n tɛ da sɔrɔ i ka dalen na ayiwa basi tɛ ko ne bɛ tɛgɛ mana bɔ n bɛ taa sɛbɛn min n'u b'a fɔ a ma ko nouvelle horizon awɔ ale bɛ na mun de fɔ ko anw ka parti dɔ bɛ yen a bolokuru parti n'o o ye Sumayila Sise tɛgɛdi ɲɔgɔnma parti poignée wala an y'a bɔ a la tɛgɛdi ɲɔgɔnma poignée de main kuma ɲɛna basi tɛ nin diyara n ye ni ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma parti n'o o ye Ala ka ɲin'a la Sumayila Sise ale ka parti ko u bɛ ɲɔgɔn najɛ la bi ɲɔgɔn najɛ min senfɛ u bɛna cɛbɔ yira min bɛ taa kɛ parti jɔyɔrɔ ka tɔn jɔyɔrɔ fa kalafili min natɔla filɛ ayiwa basi tɛ ko a ko kɔnɔna la sisan ko a kun ye cɛbɔ ninnu na i bɛna ye jɔn ni jɔn b'a la cɛbɔ caman b'a la nka maa minnu lakodɔnnen don o dɔ ye jɔn ye o ye Bubu Sise ale mana bɔ yen Bubu Sise o bɛ ale sɛbɛn nin kɔnɔ walima a yɛrɛ bɛ yan a bɛ sɛbɛn nin kɔnɔ a bɛ lajɛ kɛ yɔrɔ la wa ne yɛrɛ ye n yɛrɛ ɲininka ayiwa i b'a fɔ a bɛ na komi kuma fɔcogo yɛrɛ la ale ye cɛbɔ min ye a fanga ka bon ni naam parce que b'a boli fajiri ka bon ko Bubu ka kɛrɛfɛ ko Mamadu Igor Jara ale fɛnɛ bɛ yen ni ale tɛmɛra maître Demba Traoré o fɛnɛ ye cɛbɔ dɔ ye Mamadou Diallo o fɛnɛ ye cɛbɔ dɔ ye Abdurahmane Mayiga ninnu bɛɛ ye cɛbɔ dɔ ye fo ka taa se Adama Kulubali ma ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ko maa wɛrɛw bɛ yen minnu dɔɔnin tɛ anw fɛ kojugu ko o de kama maa dɔnniw fɔra ɲɛna mais u ka parti kɔnɔna la denmisɛn jɛkulu min b'a kɔnɔ o ɲɛmaa n'o ye Abdurahmane Jara ye ale ko k'ale kɔni hakilina ye mun ye u ka n'i sigi u k'a kɛ bisi basa walasa ko kana yala anw taara karisa fɛ yen anw taara karisa fɛ yen ka bɔ a kɔnɔ ko ni maa gagnera parti de gagnera ko an kana denmisɛnninw lamunumunu ka taa ni maa hakilina ye k'an ka taa ni parti hakilina ye k'i bɛna ye kalafili min natɔla filɛ nin ko fanga min yɛrɛ b'an kunna n'o o ye transition ye k'olu ɲɛmaaw yɛrɛ tɛ candidat ye fɔlɔ ko o b'a yira k'a fɔ ko parti bɛɛ k'u bɛ taa u bɛɛ gasigɛ k'a bɛ zoro la fɔlɔ ko bɛɛ gasigɛ ye kelen ye jɔn de fɔ parce que awɔ ko bɛɛ gasigɛ kɔni ye kelen ye k'u man kan kɛ candidat walima u tɛ candidat parce que candidature ma daminɛ fɔlɔ sisan ni parti ninnu ka candidature bɔlen kɔfɛ parti kɔnɔ wa tɔn kɔnɔ u kɛlen ka candidat kelen sugandi partout tɛna u ka cɛbɔ kɛ an bɛ taa kalafiliw la kalafiliw kɔnɔna la ko Asimi tɛ candidat ye jɔn de ye nin fɔ tɔn de Fasiri Keba est-ce que candidat ko daminɛna fɔlɔ wa a ka kuma ye nin de non parce que e bɛ problème dɔ wa jamana in kuma de man nɔgɔ an ka taa ko o tɛ candidat ye ko o tɛ a tɔgɔ di cɛbɔ ye ko o b'a yira k'a fɔ parti o parti wa o tɔn o tɔn i bɛ taa kalafili in na k'aw bɛ taa a bɛɛ garisɛgɛ de ye kelen ye sa ayiwa ko n'o tɛ ko fana y'a sɔrɔ a bɛna kɛ tɛmɛlen san 2013 san 2013 ko Amadu Aya Sanogo y'a kɛ cogoya min na ko fana kɛra o cogoya la de ko ni fɔ ni Asimu fana y'i tɛgɛ ɲɛsin dɔ la ko o bɛ se ka danfara don o parti ni parti tɔw cɛ
i bɛna ye tuguni o bɛna fɔ ko olu kɔni ka parti in kɔnɔna la k'olu kɔni dalen bɛ mun na ko congrès min n'olu bɛ ka kɛ ka bɛn ni bi ye n'o ye samedi septembre kalo tile 23 k'a bɛna kɛ waati la waati min ka gɛlɛn parti ma kojugu hali k'a dan olu yɛrɛ ka ɲɛma n'o ye Soumaïla Cissé ala ka hinɛ la ko o banna a ma mɛn ka bɛn ni décembre kalo tile 25 ye a ma san kelen sɔrɔ o waati in ka gɛlɛn parti ma ko min dun bɛ parti ɲɛmaa la bi ko a ka kow bɛ ka taa cogoya min na ko n'a ma kɔlɔsi k'a bɛ se ka na ni bisi basa ye parti kɔnɔna la koyi n'o o ye professeur Sadiku Sanogo ye u ko ni kow taara nin cogoya la k'i bɛna ye k'a bɛna bɛnbaliya a bɛ n'o don parti dɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya a bɛ n'o don parti kɔnɔ ko an dun bɛ waati la ale kan ka ko bɛɛ lajɛlen de kɛ walasa a bɛ se ka Soumaïla Cissé o dan bɛ da yɔrɔ min na walasa a bɛ se k'a kunkɔrɔ ta cogoya min na k'i bɛna ye k'olu kɔni dalen don mun na ko bubu ka bɔ bubu la ka se Mamadou Igor Jara ma ka se a tɔgɔ Abdramani Mayiga ma ani Adama Kulibali n'i ye mɔgɔ wɛrɛw ye ko mais Soumaïla Cissé ala ka hinɛ la ka fɔ la a ko parti olu ka parti kɔnɔna la nakosa t'a kɔnɔ wa dugulen fɛnɛ t'a kɔnɔ fɛn o fɛn nana parti kɔnɔ ka aw bɛɛ jɔyɔrɔ ye kelen ye aw bɛɛ ye kelen ye parti kɔnɔ ayiwa ni fanga ɲini sera maa o maa n'e b'a fɛ ka fanga ɲini ko a bɛnnen de ma n'a ma ɲɛ i ye parti tɔnden ye ko mɛ anw bɛna mun de ye kɔni k'i bɛna ye anw bɛ ka minnu wele ko Bubu Cissé ale ni Mamadou Igor Jara k'i b'a ye ko ninnu de ye candidat la kumaba ye koyi ko ninnu kɔfɛ ko Maître Demba fɛnɛ bɛ se ka na o fɛnɛ kɔfɛ Abdoulaye o fɛnɛ kɔfɛ Mamadou Diallo ko ninnu bɛɛ ye cɛbo ye mɔgɔ bɛ se k'i tɛgɛ ɲɛsin cɛbo minnu na ko don n'a nataw la parti in bɛ se ka kalifa ninnu na ni tun ye Toguna A Traoré ale ka fasiri ye ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Tuguna A Traoré an b'a fo dantɛ foli la an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye jamana ye a sɛbɛkɔrɔ ɲamina ni maa o maa bɛ yen a fɔ e bɛ min ye mun na bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la sabula jamana in kɔnɔ an bɛ min na fɔ bi i ka to Duguna de jukɔrɔji la o ye yɔrɔnin kelen de sabula ko minnu ka kɛ tuma dɔ la i bɛ i yɛrɛ ɲininka an bɛ jamana yɛrɛ min kɔnɔ i b'i yɛrɛ ɲininka an bɛ jamana min kɔnɔ i b'i yɛrɛ ɲininka o la donc fɛn o fɛn bɛ yen n'a kan ka kɛ jamana ɲɛmaaw jamanadenw bɛ ka jɔ waati sisan min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don kura ye ne kɔni sɛbɛn min bɛ yen n'an ka ma ko l'indicateur du renouveau u ko k'an ka taa wulikajɔ kɛbaaw olu ka sira kan an kan bɛ min ye hali bi kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ cogo min na jamanadenw ani min ye u ka marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ nin waati la an ni maa minnu don olu ye article 39 maaw ye min ye lɔgɔmɛtiriw ye ko ni gɛlɛya tɛ fila ye lɔgɔmɛtiriw ka gun ko gɛlɛya kɔni a bɛ yen janko an bɛ waati dɔɔni bɔ min ye jamana yɛrɛ ye u ye wulikajɔ dɔ kɛ an ko fɛn ma ko gili unifié ni o ye ka maa minnu ni maa minnu bɛ yen n'u bɛ foroba baara la ka saraw dama kɛ e ye kalan min kɛ bakɔrɔbaw o ɲɔgɔnw kɛ aw ka sara ye kelen ye n'o y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ minnu bɛ aw la o jɔyɔrɔ nafa minnu bɛ di aw ma o jɔyɔrɔ kama o de bɛ se ka aw bɔ ɲɔgɔn na o siratigɛ la min ye wulikajɔ kɛbaaw ye an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi u ni min ye minisiri min bɛ yen n'a bɛ baara ko kunna u ye ɲɔgɔn ye nka min ye sigafɔ kɔni ye a kɛra tɔ k'a jɛ ye sabula lɔgɔmɛtiriw y'a jira k'a fɔ janko u ka synergie min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko comment on appelle les syndicats de l'éducation signataires du 15 octobre 2016 ko i b'a ye k'a fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka kantigɛ da o tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ o ye article 39 o ka se ka sigi sen kan a ka se ka bɔ a sira fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye san 2021 san 2022 o kalantaw o kan ka daminɛ fɛn min ye a dɔgɔduma ye tɛnɛ nata o kunɲɔgɔn de ye a ye nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ baara in na sabula min ye wulikajɔ kɛbaaw ye i b'a ye k'a fɔ syndicat minnu bɛ yen nɔ n'u y'u ka lafajɛkulu minnu ta ɲɔgɔn sɔrɔ synergie kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu tɛ 9 ɲini u tɛ 8 ɲini olu bɛ 10 dafalen de ɲini na ni o ye article 39 ye nka ni jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka article 39 in ka a bila sen kan ko i b'a ye k'a fɔ olu kɔni foyi tɛ olu don lɔgɔlisow kɔnɔna na u tɛ ngɔri da o kɔrɔ ye
Ahmed Domina ina fobi. Alibi, anga jamana lokolu po. Nous y kalanso, tumache kalanso, ani kalanso chinu ye. Nama fo ko fondamental ou lycée. Ani lokolu professionnel, secondaire, technique, gelabe no de. Ah, ni para wala ikoy gelabe. Donc ni femme mbike, nya wati mani. Da no hotel. Ah, siga fo mingala ko ni be nama so no nyoji. Ni mo sebani sebami mi no nanya sama ka bo le ka tabiru ko ndana mi ni BST ali ka fasil ame ni ga fer dir ni bo ame ma bela jine fu BST amay refu criminala kramo habitué ne ben tege manabo meta sebenta mu ni prétoire le ko to di ko anka jekulu mu be na be wole ko adema ko siniye sigi jumeni ba angani parti nye kaiwa ko masuwanira mami na to mari macha jara ale dun asuwanira geleya ba konna la geleya mi na amma ko geleya da dokuyi ko kadaka ni amanya ale suwandira kama yera nyinga ko yalima oluka parti na ke to di shini ka ni mai ko fole ko to oluka parti nyamala iba donga ko CNT re mado CNT mado fene bole ko fe kibe na ye ka be masunyala kata anga transition ma fanfe transition mo masunyala kabiga masura ni ka tolu fanfe CNT ma be tolu masura aywa CNT sila tolu aidara boro to wadi je wa ko boro ma ya bu to e passe voilà ba ko kuludu no ka bu sebe o do mama vote ma sheki isi ashimi sila tu na transition kona CNT mo France la o krena o te mo so na info bele mo uludi o mbo parti bon no fanga ni fala nyonga ka shimi resi ta o ma di fanga ni na tu fanfe c'est nous abe local de quoi ko kele nam ko ibina ye mami ni aka temeluna temelimba ko no ye temelinjuye aba ibina donga ko aye dunike duni mi na warka chanku jugo otache o kama do wa o re kama do wa biga masunya yini mu fe wa o re kama wa o asira sente la wa o re kama wa abika adima ere nyema ya ani wa o re kama do wa ko o de kama inigali beke ko anka adema maukoti ko oluga parti ko nyeta jumene baye kamari machato oluga parti nyeta bele umar macha cho ma ya nyayi ale che bele jam nyeta to ko dore wa wole ko big macha parti malano aka president boli beta ga jani beta ko big macha amu mo reni nam agila big te bele go bi ba de non aywa ko do fene bana yibina ye do fene ba wule ko nya to no ko big matcha ko me adoni ndo na akatemelo yi temeleni na ayoke barada mi na ma ko projet de gestion des ressources naturelles no yi anga soro fe munu ma bayda ma olu ko be yina borom na ko ibena ye ko awari duna ye wari mi na kasabi ka tan kujugo beta miliyari chamana ko o wari dui ka kera balawuba ko o balawi ki ibena ye ko mari macha re fene no bala o fene boni ko fe ko o kera mun ko kera kada mun kan kada aka mara to juguyaka bara yore mara ko to juguyaka akera sababu ye jeni chama yere akera chama ye duni chama yere ko ni aye bi anga sharia su manye ko ajorolete bari abado kale alimenton dinyi o fene bole ko fe abena ka fotuguni ko madobi ko anglusam no o ye l'américain jamana mai ko ibena yo o liye bara yore ko financer ka miliyari wari bisaba ani duru nyona shi samu bankono jiruge so wari miliyari duru miliyari bisaba ani duru ngadi ma fa so wari miliyari bisaba duru dugo miliyari wari bisaba duru ene tala bisaba duru re law dobe bisi wanduru aywa basite karamo tiri ote ko onglu sam ko ibe na ye ay baradai ay wari dola wari mi meta miliyari bisaba ani duru anka wari la sifala ko baradai ko samu wani kuma bolo wala sani wari klatugo akase ko nyebo ko me kibe na ye ko san sheki ye wasake wala sam mari macha aleka wuli ko milliardaire wari dila o miliyar bisaba nduri dila muke aleka milliardaire na san sheki o ye wasake parce que bara roina akun sigele me ka bo 1992 la
kana fo san 2012 la mais bara bunda ayi san sigi min kɛ n'a bɛ fɔ ko 1992 kana 2000 la n'o bɛ san sigi ma ko san segi ye wasakɛ walasa Mari Macha ka wele bi ko milliardaire ayiwa naam o bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye k'a ye yɔrɔ san yɔrɔ min n'a sanna Kalabankoro a bɛ bɛn hectare 1 ɲɔgɔnna si ma hectare 1 in kɔnɔ i b'a ye sow b'a kɔnɔ n'a fɔra so chambre anti chambre ni a communauté bɛɛ lajɛlen olu ɲɔgɔnna si 10 b'a kɔnɔ k'i b'a sɔrɔ yiri li ani almori ni fɛnw olu fɛnɛ bɛ dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ koyi k'i bɛna ye ko wari in fɛnɛ kilancɛ o wari in kilancɛ de taara walasa ka baara bon wɛrɛ dayɛlɛ min ye camion caman san camion bɛnniw walasa u bɛ se ka cɛncɛnw doni cogoya min na ka feere anw ka babolo kinibolo yan fan fɛ n'o ye Bajoliba ye wari in tɔ k'a kɛra sababu fɛnɛ ye n'o o y'o wele ka parti ka cɛbɔ ye Adima ka cɛbɔ walasa u bɛ se ka u ka deuxième mandat ko deuxième mandat k'o financer deuxième mandat jɔn ka deuxième mandat Adima kɔnɔ k'o financer ayiwa ni ko o de kɛra o bɛɛ de kɛra sababu ye k'i bɛna ye ko Mari Macha ko a ye anw ka jamana a ye jɔdagirinw jɔdabaw k'a ye nin caman kɛ koyi k'i b'a ye a kɛra minisiri yɛrɛ ye koyi a kɛlen minisiri a kɛra o ye tiɲɛ caman i bɛna ye a kɛra o komisɛri ye o dangan fɛnɛ ye baarakɛyɔrɔ la baarakɛyɔrɔ min ka ko ɲɛsinnen bɛ anw ka babolo baaraw ma n'o ye comment on appelle organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal k'a kɛra yen nɔ fɛnɛ ɲɛmaa dangan ye ko n'i y'a ye Mari Macha k'a taara yɔrɔ a ye baara kɛ yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ yen baaradaw la k'i b'a ye a tɔgɔ ɲuman tɛ fɔ yen koyi tɔgɔ ɲuman tɛ fɔ nin baara tɔgɔ ɲuman tɛ fɔ nin baarada nin na ko n'an seginna ka na an bɛ baarada mun kuma la n'o ye projet in kuma ye an b'o baarada mun kuma la k'i bɛna jateminɛ k'a fɔ ko kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ o kunnafoni b'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ bɔra n'o o ye rapport ye n'o inspection des finances fɛ mun b'a yira k'a fɔ ko Mari Macha ye wari mun munumunu k'a bɛ bɛn CFA wari miliyari 35 ma. a wari kɛ cogo di a y'a yurugu naam k'a ye wari mun yurugu k'a bɛ bɛn CFA wari miliyari 35 ma ko wa ko nin wari in ma bɔ dɔrɔn la koyi k'a bɔra anw ka jamana wagande bari kɔnɔ naam ko 35 milliards de francs CFA voilà ko i b'a yira k'a fɔ ko an b'an yɛrɛ ɲininka ko yalima anw ka parti min n'a b'a kunna bi ko ɲɛta jumɛn de bɛ anw ka parti ye k'i bɛna ye a ma Adima parti kɛ ne bɛ kuma fɔ n tɛ parti la o mais ni Adima nin ayiwa baasi tɛ ne tɛ parti la ko Adima maaw ko ayiwa ko ɲɛta jumɛn de b'olu ka parti ye ko ɲɛta jumɛn de b'olu ka parti ye ko ka Mari Macha to olu ka parti ɲɛmaa la k'i bɛna ye ko wagati min na n'i bɛna ye a bɛ bisibasaw ni u b'a fɛ k'olu don ko Assimi t'o maa ye koyi walasa k'o don o ni an ka président cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye olu ka parti n'o ye Adima ye u bɛ se ka jɛɲɔgɔnya dɔ kɛ minnu bɛ se ka kɛ malidenw kɔ kan ko Assimi t'o maa ye ni tun ye Ismaël Diarra ka fasiri ye an y'i ni sama ka bɔ territoire kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sefukɛ min ye jamana kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ bisibasa kɔni o cayalen bɛ nka maa min bɛ yen ni turabilen ye e fa faga n'i ye tumubilen ye i bɛ siran n'i tɛ kɛrɛfɛ balan kɔnɔ i kɔni sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma k'a fɔ sɔrɔ de Bamako olu ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ CMDT n'o o ye an ka jamana kɔɔri sɛnɛlaw olu ka kɔɔriw ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na ko Nangɔn Dabele n'o o ye CMDT ɲɛmaaba ye ko Nangɔn ko a na kɛ gɛrɛ ye k'a yɛrɛ furu fara ko n'i y'a ta k'a lajɛ an dun bɛ n'a fɔ bi ko gɛlɛyaba min bɛ kɔɔrisɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye kuma caman biro minnu sigila anw tɛ nin biro lakodɔn biro ka renouveler biro dɔ in man ɲi k'a bɛɛ lajɛlen a jubaju a bɛ gulon cɛ min na a ka danna juguya la k'o ye Nangɔn Dabele de ye
amdo na fobi ko ni ata kalaje na ngonda mbele jamana ngonna na machama be ado sabula min yi ministry koroya ay refana yu kew abula ro mu fana to monte an no fe ko ro la ni ya laje amdo na fobi senekela ko ka do dakele fe ka bo dakele fe ko resene malika na fa badi ni ata kalaje on be gum ka frafina ni ya laje mari di folo yi mi to bambo yi ara ma na ko première fois on di folo yi monanchi an fa brena ko resene dame domine na fobi e ko maliti ta katakowa sabula minni na gonda bele ngani ngejuya mamu mbe no ni ulu be koresere ka tom se ka do ulu ni nyonje ka fufu do mawu ni nyonje o kelme atabure woni kama minni frafrali o be se kala ni nyonje o kama fana minni koresene atika tabala sabula do be no ulu ba fo ka fo ko ri worta ka sola ka soro wora ni femu ni femora mu ni soro akonda na do kan ga na fa ka se kala bra gilema ibaye ka fo o wati kilin kono ba mu yesho bara mi male ko be ke min yi sekelaw ale ni uka tonde ni mawro wi mu mi kor na fa bole ibaye ka fo nango de be ni bra gileni nyonche haraba apikam ni atakalaje akon yo ayo flemu ci ko da ko ci sabula o bio ni atakalaje biro mu be no ni urubi si nyon ko fe machama do ba fo onti yankaw antu dula ko don do si la antu kalama anu o mawtu dinkelina ibaye ka fo ni ya gele takalaje yoro wo yoro la ibaye ka fo mami me akodula o inango ndabele amedo mi ina fo bi yamana fo ma ko bi ulika joni kesila malikura ni nya taburi na ngon dabele aleti misali mai sabula mi ni korsene mi na broda ka nyesi jamana kan na faso sroma ko fami san 2021 san 2022 ko gele be kula ka ba ko ni atakalaje na sana tawla ko fami ni mali kamina ayre yinga campagne mu mi ki anfayano no ko sene watu ye ka korika adu berela ase na faso wala ko ma bi ire yinga no ya so ni ko bla yina sa ke ka beni fami ni wati ni mina to anga sika ni baraka kala na faso wala sabula ni ata galaje mami ni ko nyina bo baye ko no wira ko biye kala nyina no sene be biye kala ka biye kala ti ataye ni mu sebenyi so mi nanya sama ka bo mi ni so de bon ko ka ko jamana ni mawi gele am mi semete kono wori dum zumba kule ko na mo dabre do kalabanche mimbe tonde uni nyonje apikam ani mi ni sekala ko tongoro wiye ko sene nawo ko gele bra ni na mo dabre kiledi temele ko fe nimbe fon fembe bi abe aleni la ko fadri flani ay mi sama ka bo mi ni la jara tenga la jara ma fo me soli mo ko ba bela jelen fo krabo ma bituri ne be tege mana bo meta sebenta mun to ko le potentiel mena ira ka fo ko conseil de sécurité no uye oni ga barake sobe ko olubina le tamala on fe bara bulu fara do no olubina tamala on fe tama in konna la akunte do wele la anga fama minimbe on funa bi no ye sura suye o wala saka afuyina ku ka fanga di anga jamana de ngana masmaluma no uye sibilu ye la yini oye ko ni na ibe na ye anga fa fe bulu no ka damne chenche munu jamana munu me chenchen boloka no o Niger bola on yere ka Mali bola o tamay me ke ka nyeshi ni dugu flaima akunte dore ko wala sa on ka jamana munu ma kuna bi o be se ka fanga di anga jamana de ngana masmaluma no o ye sibilu ye ki baye tagamayna mami mala no e Abdou Bariye ale Niger ka la sikite ale ni ajenyo meta mayna no o ye a homologué Nicolas de Rivière no o ye francais ko olu de ben tamayna ki be na ye ko tamay me na ke ka beni wati mina na onka jamana sengene no kojugo o tamay mina kega beni wati mi fenela ni onka jamana ani franci o fonyon ko abu nu nyenga chokojugo ko tamay mina ke wati na ka akunte dobre fenetuni ko onka jamana biga daini mi ke nu ye ka kelecheo no o ye Wagner ye munu me keleche munu me barakelo yeye oluka nali onka jamana kono nali akunde wo fene ko ka yira onka jamana la ko oluma jena ye uteru ma jena ye ko nali kun fene dore wala sa mun mese ke sababu ye an ka kala film ni a don folendo wala sa kana bwa do ko to amna no maseka ke an ka don fu yina don mi no teche fiu
an fana ka maaw y'a yir'u la don b'a la bolo o sisan tɛ fɔlɔ ayiwa o y'a yir'u la ko nin kuma in bɛɛ ka ɲi ko mɛ laɲiniba ye min ye o ye danaya ye fɔlɔ ni danaya nana wagati min na anw bɛ kalafili k'a bɛ labɛn i bɛna ye taama wɛrɛ bɛ yen ni Chine b'o la Russie b'o la Inde fana b'o la olu bɛɛ sɔnna ko u ka lasigiden danga u ka ko olu ɲɛminɛbaga ye anw ka fanfɛ bolo nin na ko mɛ ko l'Amérique jamana olu ko k'u bɛ maa lawuli ka na n'o tɔgɔ ko Lina Thomas Gruyère ale fana ye lasigiden ye Lina Thomas Gruyère je vous dis ton tour na dɛ o ma ye kɛ wa ayiwa basi tɛ ko ale ye u ka lasigiden ye ONU yɛrɛ so b'a la koyi ko ale de bɛna ko mun ne y'a ye u ka minisiriw bɛ sara mun ta ko o sara kelen de fana bɛ bila ye o sɛbɛn kelen de bɛ bila ale fana tɔgɔ la aran de ministre ka ale bɛna nin taama in kɛ Amérique gouvernement tɔgɔ la k'i bɛna ye n'o ye secrétaire général Antonio Guterres ko ale hakilina ye ko ka baara so dɔ labɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye hali n'a kɛra wari nasira ye k'o di anw ka jamana ninnu ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na n'a fɔra anw ka jamana minnu bɛ cɛncɛn bolo kan olu de ko don Niger b'o la Tchad b'o la Mauritanie b'o la Mali fana b'o la walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na i b'a ye nin kuma in fɔli o ma bɛn l'Amérique jamana ma olu ko an kɔni bɛ dɛmɛ k'u ye mais aw ka dɛmɛ min fɔ ko nin tɛ anw hakilina ye awɔ ko nin t'anw hakilina ye a tɔgɔ Antonio a ye bataki kɛ bataki min bɛ ɲɛsin conseil de sécurité ma mun b'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka kɛlɛcɛw n'o ye OTAN ye n'o ye tubabuw yɛrɛ ka kɛlɛcɛw ye ko olu fana bɛ ka jateminɛ dɔ kɛ u bɛ se ka anw ka kɛlɛcɛ ninnu dɛmɛ cogoya min na n'a bɛ fɔ o ma ko G5 Sahel nin kɔni Américain k'olu sɔnna dɛmɛ ma ko mɛ ko dɛmɛ kɛcogoya ko fo k'a ɲɛfɔ ko olu ma jɛn n'a warimayɔrɔ in ye a dɔwɛrɛ kun ye jumɛn ko kɛlɛcɛ minnu b'anw fɛ n'o ye diɲɛ tɔnba ka kɛlɛcɛw ye ko kana ka olu kɔni ko olu nakun walasa ko ka basigi nati jamana kɔnɔ ko nka ko u nakun tɛ ko ka banbagaci wale ninnu ko k'u kɛlɛ ko mɛ n'i nana ye Mali ta in bɛ ka taa cogoya min na ko banbagaci wale kɛbagaw ka baara kɛcogoya a bɛ ka yɛlɛma u bɛ ka na ni minɛn kuraw fana ye ko n'a ma ɲɛ a b'o cogoya la ko olu fana kan k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima anw kan ka mun de kɛ tuguni sa anw sera mun kɛli ye ko i kɔni bɛna faamuya k'a fɔ ko jamanaden ŋanama sumalo ko olu lasago banbagaci wale kɛliw ma ani groupe mun fana bɛ yen ko olu bɛna sariya sigi olu lasagoli o fana o maaw ma ko danfara jumɛn de bɛ nin baara fila ni ɲɔgɔn cɛ ko ONU ka baara dɔ ye jumɛn ko ni jamana n'a bɛ degun kɔnɔ wagati min na ko sariya foyi tɛ ONU bolo k'i ban ka jamana in dɛmɛ a kɛra dɛmɛ o dɛmɛ k'i ban ka jamana in dɛmɛ ko sariya foyi tɛ ONU bolo o kɔni u ye dala sumusumuli kɛ nka l'Américain jamana mun bilala ka na l'Américain jamana tɔgɔ la u ma dalakan sɔrɔ ale bolo maintenant mais Faransi jamana la olu ka yɔrɔ la u ko olu kɔni nakun ye walasa ONU maaw u bɛ se ka maa 2000 ɲɔgɔn ci k'o bila ka na Mali cɛmancɛ bolo kan cogoya min na walasa k'i bɛna jateminɛ k'a fɔ ko ONU yɛrɛ kɔnɔna la ko kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ko kɛlɛcɛ ninnu bɛ t'u jɔ fo maa 13 ani maa 289 ani 9 o maa kɛlɛcɛ ninnu i b'a ye ko polisi mun b'u la o ye maa 1000 maa 900 ani 20 ye k'olu ye laɲini kɛ walasa kɛlɛcɛ ninnu to ka taa anw ka jamana cɛmancɛ bolo la ko wagati n'o bɛ laɲini fɛnɛ kɛ ko o bɛ kɛ ka sɔrɔ Faransi yɛrɛ b'a la ko ale b'a ka minɛnw bɛɛ cɛ fini a bɛɛ lajɛlen kɛlɛcɛ ko ka bɔ Mali jamana kɔnɔ maintenant ko ye nin laɲini fɛnɛ kɛ ko laɲini fɛnɛ ma tɛmɛ koyi. Il faut que ça soit d'accord. Alors, nous le monde avec AFP, nous avons le parce qu'il y a un monde qui va le potentiel. Il faut que nous puissions faire. Est-ce que vous savez France toi ou comment nous avons trouvé le rôle les pans. Ama pour ba fait femme. Aïe, femme. Ba fait massa. Ba fait fouille. Mais Suleiman Aïdara Chibouke, il me dit que Balango, il va se venir à vous la révélation. Avec deux minutes, il a phobie. Migné de la politique, El Hadji Ibrahim Bokar Keita, Nere Bengue, Migné Benin Deunier, no Yebouba Keita, Ani Karim Keita, Kweko Uka Nafumafon, par la bande Minabulawa. Niata Kalaje, Femi Yulika Jomuka, Amedumena Fobi. An ka jamana kɔnɔna na walasa basigi bɛ se ka na cogo min na fɛn min ye jamana wari jurukulukulenw olu ka se ka segin ka to k'o don ɲɛtaa baaraw la sabula kuma caman yɔrɔ caman gɛlɛya mɔgɔw ka don a la yɔrɔnin kelen don sabula fɛn caman bɛ yen nɔ ko sabatilen tɛ k'a bɛ don min na i n'a fɔ bi minisiri min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ an ka kiriko minisiri la ni o ye Mamadu Kasoge Kasoge k'a y'a jira k'a fɔ a ka bɔ labanw senfɛ kunnafonidi siraw fɛ k'a fɔ wulikajɔba
ba de bina kɛ ma wo ma ke e jamana wari dun I ye wari min dun musikara jarati kayira ni yara bɛ sama ka bɔ I nufile fɛ bɛɛ b'a la kɔnɔ dɛ bɛɛ b'a la bɛɛ b'a la dama I bɛ ka jɔni bɔ jɔni na parce que b'a ko k'an bɛ don min na I n'a fɔ bi I bɛ ka siran kuma na dɛ ayi komi minnu bɛ ko kan u bɛ na cogo di o nana ka gɛlɛya Interpol tɛ yan a banna n'o tɛ an bɛ maa bila ka t'i fa foyi siga t'a la an fɔsɔnni k'i kɔnɔ an b'i fɔ ni kɔrɔtɛ ye parce que b'a ko k'an bɛ don min na I n'a fɔ bi min ye wulikajɔ kɔni o bɛ ka kɛ walasa fɛn min ye maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u ye jamana wari dun I ka se ka da u kan cogo min na nangaraba zunba kulew bɛ se ka minɛ cogo min na k'a sɔrɔ ka bɔ u bɔnɔ wo fɛ ko fɛn min ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ye min ye Buba ani Karim k'u kɔni bɛ taama la fɛn min Karim ye ko a tun bɛ yɔrɔ min na ko kunnafoni kun fɔlɔ fɔlɔ kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ k'a tɛ o yɔrɔw la bilen nka fa ni denbaya tɔw minnu taa ni ka segin la Dubayi ni ɲininka den jamana dumanw ni ɲɔgɔn cɛ ko sɔɔni ko a bɛɛ lajɛlen bantɔ don sabula fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko ni o b'i tɔgɔ la dɔrɔmɛ kelen fɛn n'a b'i tɔgɔ la k'a bɛɛ lajɛlen de bɛna minɛ k'a lasegin jamana ma jamana ka wari ye fɛn min y'a la ni jamana ka wari ye miliyari 1 de n'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bila miliyari 1 ani 200 ma a bɛ feere miliyari 1 bɛ di jamana ma 200 bɛ segin ma ni a ko kɛra ten walayi hali sotarama sɔngɔ Mali la n'u b'a sɔrɔ ayiwa bari fɛn foyi tɛ ninnu bolo mun tɛ jamana ta ye sotarama pase yɛrɛ u t'a sɔrɔ Bamakɔ yan mais mun kan ka kɛ tuguni si fo ka fara nin bɛɛ kan I ye jamana ka wari min suɲɛ a ye temps min k'i bolo k'a labaara o fana kan ka fara a kan c'est à dire n'a bɛ kɛ sanction ye a ka kɛ 100% ye a tɔnɔ n'i ye 100,000 suɲɛ I b'a sara miliyɔn 1 n'i ye miliyɔn 10 suɲɛ I b'a sara miliyɔn 20 n'o kɛra sisan minnu bɛ yen minnu mana juru la ka dɔw fa dɔw ka boli olu ta diɲɛ fɛ olu tɛna bilen o y'a ko bannen ye nin kuma in bɛ digi malfaiteurs la o mais n'a ma kɛ taa wɛrɛ jumɛn kɛcogo wɛrɛ t'a la dɛ baasi tɛ kɛcogo foyi t'a la nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'a sama ka bɔ la révélation kɔnɔ min ye u fana ye wulikajɔba kɛ walasa fɛn min ni fɛn minnu bɛ jamana kɔnɔna na jango juguya o ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na maa min y'a sɛbɛn o de ye Jean Baptiste Sabino Jean Baptiste Sabino ni yɛrɛ Sabino ne tɛ jamu yɛrɛ dɔn ne ye siɲɛ fɔlɔ ka nin ye Jean Baptiste Sabino ni kɔni ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka nin jamu in mɛn nin révélation fɛ ni Dansogo Kulubali k'a k'an wele an ka foli bɛ révélation b'a bɛɛ lajɛlen tabarikala karamɔgɔ bɛ tunu ne bɛ n tɛgɛ kɛrɛ ka dun mɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u b'a f'a ma ko kabako kabako kɔnɔna la anw bɛna mun de fɔ tuguni ko moto taxi tigi ko u ye a taraki k'a ka moto minɛ a la a bɔtɔ la Wɛnzɛndugu a kɛra waati min na o bɛ kɛ ka bɛn jumadon nin ma jumadon n'o bɛ bɛn octobre kalo yɛrɛ tile 15 ma ka na bila samedi su la octobre kalo tile 16 a bɛ kɛ waati min na a y'a sɔrɔ sufɛ nɛgɛ bɛ 23 la 23h na mɔgɔ wuli kan ka dugu fɛnɛ mɔgɔ si bɛ wuli k'u k'a la sa mais sufukɛ sira fɔ mais ne bɛ katakatanigiw ni fɛntigiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ boli nka moto taxi in kɔni bɛ boli fo 2h 3h du matin u b'o bɔ a la il y a juste 3 semaines de cela u ye dɔ fa hippodrome Kuluju la Sugunikura jigijigi la 4h waati moto taxi e b'o jagoya k'a taara client kɔrɔ client mun b'e kɔ client min yɛrɛ bɛ ka mun ta kɔrɔ i t'a sugu dɔn mun b'a bolo e dun ko dɔnnen don ale ma a y'o sufɛla ninnu a y'o bɔ a la sa ayiwa basi tɛ ko a kɛra o kɛra a bɔtɔ la Wɛnzɛndugu a y'a ka moto minɛ a la a ka telefɔni fɛnɛ o fɛnɛ minɛ a la koyi nin kɛlen kɔfɛ a taara ka taa polisiso la ni polisiso min ka surun a la n'o ye 9e arrondissement ye ka taa ɲɛfɔli kɛ yen nɔ o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ a taara poste de sécurité min bɛ Woyowoyanko yɛrɛ kɛrɛfɛ koyi a taara ka taa ɲɛfɔli kɛ yen fɛnɛ a b'o ɲɛfɔli kɔnɔna la hakili nana sɔrɔ a y'i jɔ kɔnda yɛrɛ la ale bɛ kɔnda la moto mun y'ale ka moto minɛ a la o fɛnɛ ni u b'a fɔ cogo di denmisɛnninw ko wasa zagazaga a lafiyalen ni vitesse dan o de bɛ ka tɛmɛ ale la ale ko nin ye ne ka moto ye a fɛnɛ tugura kɔ ka tugu a kɔ ka taa se fɔ place la kani yɔrɔ la ala nana ka n'a ye o fɛnɛ accident kɛ n'ale ka moto ye baara ma ban o ye moto nana dama ba ko accident de kɛra sababu ye n'ale fɛnɛ y'a ka moto sɔrɔ ko ala ka bonya kɛ e ka hɛrɛ bɔ mun amina rabi o yɔrɔ la dɔrɔn ko u bɛ a tɔgɔ de article populaire k'u b'o boli zɔŋɛ in kan o bɛnna ni polisiso fɛnɛ minnu fɛnɛ bɛ taama kɛ yɔrɔ in na n'o ye 5e arrondissement ye olu de kɛra sababu ye ka moto suɲɛla in kisi to
jɔn a fasiri bugu jara hali bi min ye Sulemani Ayidara Sefu kɛ mɛtiri don ne kɔni sɛbɛn min bɛ n'an ka ma kabako faamuya fo kaba min ye dɔrɔgujugu ye an ko mun ma ko cannabis ko o dɔ fana minɛna min bɛ tali kɛ an ka Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na adamaden na mun bɛ président Modibo Keyita ale tɔgɔ la ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ nin taa ni ka segin kɛ i b'a ye k'a fɔ maa jalagɛlɛnbaw de don sabula u bɛ nin taa ni ka segin kɛ jamana ani jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye nin tigi ye n kun dalen bɛ yɔrɔ min kan o de kun ye Montre ye ayiwa Montre i b'a sɔrɔ dɔ fana Canada kɛ ko Montre Canada jamana kan Montre bɛ Canada fɛn min ye nin cɛ in ye a minɛna ni nin ye waati min na maaw kɔni sɛbɛkɔrɔ kamanaganna sabula a kun kɛlen bɛ k'a sɔɔri min ye a ka guloki de kɔnɔ k'a mɔ k'a bɔ ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye nin garamu min bɛ tali kɛ garamu 249 na ko ni k'i b'a wari kasa bɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa jɔ sefa wari $1,000,000 ale $1,200,000 ale ni min ye $100,000 ani $290 bolo o kɔrɔ de ye k'a fɔ fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ feere u fɛ u bɛ nafaba sɔrɔ a la nka ni jamana ɲɛmɔgɔw ma dɔ fara kɔlɔsili kan ayiwa an bɛ dugawu don de kɛ sabula ne ni n'a ɲɔgɔnna dɔw bɛ minɛ nka kun dɔ de la ka bɔ ni marifa ye yan ka taa n'a ye fo Faransi a selen Faransi de a kan ka voyage ka taa yɔrɔ wɛrɛ la u y'a f'u ye k'a sɔrɔ marifa b'a kun nka marifa in tun bɛ a cɛ bolo légalement marifa in cɛ in ye o ye lasigiden de ye marifa in b'a bolo légalement a tɛ se ka bɔ n'a ye Mali kɔnɔ muso de ye cɛ ka valise dɔ ta dɔrɔn haraba ka minɛnw cɛ k'a kɔnɔ marifa b'a kɔnɔ ka bɔ n'a ye fo Faransi donc ɲɔgɔn kura minnu bɛ yen aéroport la a y'a hakili to a la min ye commissaire minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ kow bɛɛ lajɛlen ɲɛminɛna bi ale de ye circulation routière CCR commandant kɔrɔ ye n'o Ablaye Kulubali Sorcier kunnafoni mɛnbaliya kɔni tɛ nin bilen i ye caman faamu